balima radio sabunyuma lamebako nenye auka bikle kibaruye kadda akloka abalmake aruna fanefe kabe utukalo alekle foloma samba fla ani mugani saba ka kenyani hijira samba kele kemenani binani ani duru ninga kenyani jomene kalo alekle tani nani bitarata manu mana bange marsikalo kle mugani kele katabla avril kalo kle mugana namba foluma belie fundeni alekalo folodim belie tiglama bigrejege adayeleledu ka damne sokoma fokata se kle ban watima laydu munun tara kabla biga obina nyanabo munu mena bulodani doere na tawye pashite ola belie awye siko munun ga siroka duguje bila sigo jabi kon nyenye taka ngorota sangorota kanyeshi awma ninga waka diguna ngo chela tama siraw jeledu nyumanda nyuma zegido belie tiglama fota ni keta aw ni mawni nyoganje barka beye ola bulumna mesika bla glaro la na fulo besika taka aw jenye venza sugula bikle kon nana bujani karama anu sura akero la opma biye ko bela jele bulu dadonye kasigi anno koro ga kokura obse ga bikle kon nana wale keluna ani folena bikle kon nana ay saraka di abba flawma klete man jugo fla belie abarkaledu maunu mana bange avril kalo kle mugani kele katabla me kalo kle mugana namba foluma toro fundeni ale kalo flana de toro tiglama krejege adayeleledu ka damne sogoma fokata se kle ban watima laydu munun dara kabla bika laydu ka ona nyanabo anyeka munu mena buludani doere na tawye bashitna ye ola agata masraw jeledu adanyumanda adanyumanzegi roduma tiglama bina masala debe da au bara bigle kon nana foita kon ne so jadda mandande kajje kura damneke ka kukura damneke au ni oluka kan bigle kon nana bulumene bisega blaglaro la chugumna na fulo bisega taka au jenyen fensa o chugo kele la turu tiglama wagata masraw jeledu au binyumanda au binyumanzegi folini tanu obisoro bigle kon nana ka nyeshi au ma adama defe saraka kanga di ayre kanu bawma toro biklete manjugo fle ka nyeshi awma banamini kisekelete awye awmunye toro tigla mawye yella wasa commandant dunyi maunu mana bange me kalo kile mugani kele katabla juin kalo kile mugana namba foluma jemu fundeni ale kalo sabana de jamo tiglama aw faw ana baw ana masaflaw aya yere ko la shiwla bikle kon nana opma makorbo fe je nyonya jadamandi aw labi bara qurani je kurabe siga damne bikle kon nana o koni dege ko juguye tajuru sarat donye biye aw na seba soro bikle kon nana komuniye aw kenyeke na yalla nyini bi seba na soro oka absiga tama jawnge tamastru be sake nyumanda nyuma zegidu absiga jenye fonsa absiga bulumene umbla glaro la ni bela jili nye herey ajuguna ni abenu don ka bonyo na wali autimendo ani mauni nyanje bikle kon nana kosibela mabela jile bulu da donye biye autanimisa au munye ikaro ka fo awa jambo tiglamai ay baraka na klisigini nyama joy banamini kisakelete awye bikle kon nana makorbo fe je nyonya aya yere kolo shala au munye jambo tiglamawye nonde bisika diguna ngodo utaka au sekere mimena au toro saraka kanga di ayere je nyogoma klete menjugo fle jambo maunu mana bange juin kalo kle mugani kele katabla juin kalo kle mugana namba foluma cancer somia le kalo folodin cancer tiklama biye soro donye biye la wasa donye domesa ke fanga tiklama ka naka makoye domesa ke doni kala ka naka makoye absega senoko bela jirina bikle kon nana una ke nyetai kabara keni jelnyani ladriye onasro fe chaya bikle kon nana komunu ginudo goledo awla ana bwa shirima bikle kon nana absega doni kala ka naka makoye ka yira furake dokotoro sula walma keni atikla mawere yoro bashite ola buluni furabi be barakanga keni aklisigini nyama joy bikle kon nana aya jando fotani ketawla bikle kon nana bunya dalido awka kle badala kono nay ma chaka hajumunu gulumanila ananyina boy nafa ba keneka adama debe aw dema ka kungo belajile na bikle kon nana aw mun ye cancer tiglamai
o kuma banamini kɔni tɛ aw ye bi tile kɔnɔna na kɛnɛ furalen don ka jɛ a ye saraka di a yɛrɛ kanubaw ma aw minnu ye kansɛri tigilamaw ye. maa minnu mana bange juillet kalo tile 21 ka taa bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma lion. Sɔmiya ale kalo 2nan denw. Lion tigilama bi gɛrɛjɛkɛ a dayɛlɛlen don k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile ban waati ma aw minnu ye lion tigilamaw ye. Baara kura daminɛ jɛkura daminɛ o bɛ se ka kɛ bi tile kɔnɔna na o ye ɲɛtaa ye lion. Gɛrɛjɛkɛ dayɛlɛlen don k'a daminɛ sɔgɔma da yan fa fɛ fo ka taa se tile ban waati ma. Ko ni fitini o bi yɛlɛma ka kɛ koba ye bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ hɛrɛ damanda ye an n'a kanubaw ni ɲɔgɔn cɛ a n'a jigiya sira fɛ. Bi tile kɔnɔna na aw bɛ se ka taama siraw ta an na ɲuman da an na ɲuman zegi aw minnu ye lion tigilamaw ye. Bi tile kɔnɔna na ko minnu ye aw kamana gan n'a b'a fɛ ka sebaya sɔrɔ o kan o ɲɛɲini dɔ ye bi ye. K'a ka banaw furakɛ kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ baasi t'a la kunnafoni kun bɛ aw ka yɔrɔjan kibaru nka bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ ka ɲɛsin aw ma o cogo kelen la. Sigo minnu kɛra aw fɛ sɔrɔ ka dugujɛ bi la sigo jaabi y'a jira k'a fɔ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi fangakow la ani fanga tigilamaw la ɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bi tile kɔnɔna na. N'o tɛ a bɛ se ka ɲami fangakow la a ka sigo jaabiw la bi tile kɔnɔna na min bɛ kɛ dusukun fujuni ye aw kan. A ye baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye bi tile kɔnɔna na tajuru sara don ye bi ye gɛrɛjɛkɛ dayɛlɛlen don tile bada la a ye saraka di a ba filaw ma lion. maa minnu mana bange août kalo tile 22 ka taa bila septembre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma vierge. Sɔmiya ale kalo 3nan denw. Vierge tigilama taa ni ka segi don ye bi ye ɲumanda ɲuman zegi don baara kura daminɛ jɛkura daminɛ o bɛ se ka kɛ layidu minnu dara ka bila bi kan o bɛ ɲɛnabɔ minnu bɛna bolodani don wɛrɛ nataw ye baasi tɛ o la. Bi tile kɔnɔna na muɲu ni sabali n'a y'a ta sɔrɔfɛnw na caya a kana bolokɔnɔ jɛgɛw bila sikɔrɔ jɛgɛw ye n'o tɛ ana nimisa. Tile kɔnɔna na ana maa sɔrɔ maa minnu bɛ a dɛmɛ a ka kungo gɛlɛman ni a nɔgɔman na. Bi tile kɔnɔna na ana bɔ fɛnw kan minnu gindo dogo kun bɛ aw la o na kɛ seereyaba ye aw ye bi tile kɔnɔna na. Bi vierge ana kunnafoni sɔrɔ a kɛyɔrɔ la min bɛ adamaden jatigɛ ana kunnafoni sɔrɔ a kɛyɔrɔ la min bɛ adamaden la nisɔndiya. Gɛrɛjɛkɛ dayɛlɛlen don sɔgɔma da yan fa fɛ fo ka taa se tile dakuma ma fura la wa taama siraw jɛmɛ o cogo kelen la ko kura daminɛ ni jɛkura daminɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ. Saraka kan ka di maakɔrɔbaw ma vierge. maa minnu mana bange septembre kalo tile 24 ka taa bila octobre kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma balance. Kawulɛ ale kalo fɔlɔ denw. Balasi tigilama aw na wuli ka bɔ a si dilanw kan k'a sɔrɔ farikolo tɛ a yɛrɛ cogoya la n'a ma kɛ ni baarakɔrɔ sɛgɛn ye a dɔw la a bɛ se ka kɛ ni banakɔrɔ ka wulili ye walima n'a ma kɛ ni o ye dusumakasaya dɔ bɛ se ka aw sɔrɔ cogoya dɔw la. A y'a jan don a bolofɛn na n'a ma buru ka bɔ jufa kɔnɔna na walima a bɛ se ka wuli k'a dalen don ɲin'a ye a sabu ye. Gɛrɛjɛkɛ senna ka suma ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔgɔma da yan fa fɛ wulafɛ ka don su kɔnɔna na o y'a ka sɔrɔw nɔfɛ gɛn waati ye. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi sɔsɔli banmali la n'o tɛ maaw bɛ se ka dabiri aw dala ni sɔsɔli banmali ye min bɛna kɛ kumasuli walew ye ka ɲɛsin aw ma. Balasi tigilama a y'a janto fɔta ni kɛta la bi tile kɔnɔna na n'o tɛ a kumakaw bɛ se ka masiri ka taa fan wɛrɛ fɛ min tɛ aw yɛrɛ kan ye. A ye saraka di sigiɲɔgɔnw ma o na kɛ sabu ye ka kisi ka bɔ tile mantɔrɔko ma. Taama siraw kɔni na ani gɛrɛjɛgɛko ɲinini na siraw fɛ wulafɛ yanfan n'o ka don su kɔnɔna na aw minnu ye balasi tigilama ye. maa minnu mana bange octobre kalo tile 24 ka taa bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion. Kawulɛ ale kalo 2nan denw. Scorpion tigilama wulikajɔ kɔni o da ka di aw la n'a y'a sigi k'a bolo da sen kan o na tɛmɛ n'a ye ka bali aw la. Gɛrɛjɛkɛ dayɛlɛlen don tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma nka tiɲɛna a ka sɔrɔ bɛna ka bɔ wulikajɔ nasiraw fɛ. Adamaden bɛ se ka aw sɔn bi tile kɔnɔna na n'a nidɔnfɛn dɔw ye minnu yɛrɛ bɛ aw la nisɔndiya. Dunkafa bi sabati kɔnɔbara yan fan fɛ bi tile kɔnɔna na maaw ka lajali bi tile kɔnɔna na walima bɛnzema ni dumunimafɛnw ye o fila dɔrɔn kelen a bɛ se k'o kɛ. Baara kura daminɛ jɛkura daminɛ o kɛdon ye bi ye scorpion tigilama layidu minnu dara ka bila bi kan o bɛ ɲɛnabɔ. Minnu bɛna bolodani don wɛrɛ nataw ye baasi kisɛ kelen t'a la a bɛ lawasa a fɛ ko bɛɛ lajɛlen na bi tile kɔnɔna na a bɛna don ko minnu na a n'a bɛna ɲɛsin minnu ma. Bi tile kɔnɔna na adamaden bɛ kɔnɔnajɛya kow ta ka ɲɛsin aw ma ka tila k'a dɛmɛ a ka kungo gɛlɛman ni a nɔgɔmana fɔ aw yɛrɛ na kabakoya.
bigle konnana dongo yaw bi sabati farikolo konnana walima anabo fenjama gido kalama minun dugo ngume awla scorpion tama siraw jeledo sigoro kele kadi awla chugumi nafo tama kadi awla ay saragadi kanubawma klete men jugo fle banamini koninde awye scorpion maunu mana bange novembre kalo kile mugani saba katabla décembre kalo kile mugani kelina namba foluma sagittaire kawle ale kalo saba na diu Sagittaire tiklama kuma duma ko ninga cha ka nyeshi au mabi woni kinye mata kilenye musala ka damanda de be labe ka nyeshi au mabi opma akana kala turu mauga korofo ka unga bi baro duma tiklama bi nyu ansoro kata musala de be da au bara foita kono ni yele ko baro ni soja baro te abela jere nyi musala ka damanda unye bigle ko nana kata masira ko ni jele duk Sagittaire grejige sina katolika nyeshi au masoro soro misema unye ay kuni soro tawye bigle konna nyamusala ka bicaya baro dawla ka nyeshi awma nyamusala ka bicaya masma taw keneka bigle konna na baraka nga kena klisigini nyama joy ya saw kana na do fili kono bigle konna na awmuni nye ikaro ka fo Sagittaire tikla mai ajuguna ni atno don ka bonyu ana bigle konna na ka sabuge aw ka kanu ye mawdu sukuna amunu furule do ka ba furunyo be sika dusuka shi wali do koninda ka nyeshi awma walima aw yere be sika dimi furunyo ko rochugo do la bigle konna na munyoni sabale ko nya furaye nonde na samana absika talaba au kanye kumunga bigle konna na absika jigida ayar bakunka onafsani mafe jigi bi Sagittaire tama jafara tama suruka nyana nyumanda nyuma zegido kerejege dayele ledo chugola soro misema unye saraka kanga di jemsenuma mamnu mana bange décembre kalo kile mukani fla katabla janvier kalo kile mukana namba foluma Capricorne fonene ale kalo faladim Capricorne awna wuli ka ba shiglaunga ka soro farikolo te ayre chugala nama keni bara koro sekanye abse keni bana koro ka wulili nama keni oye dusuma kasaya do koni obisika aw soro chuga dola awuli wati ka ba shiglaunga wali makle kono nana ni wali akoni be aw soro aya jando fotani ketala nonde yele ma chugobe yaka puma kauna ka soro awire kande bigle konnana ay sebe vraw dafa amnu yetama ke baye bul mafela nonde fangati la mawbe siga aw nyininga o sebe vraw la kuna ga dusuma kasaya do kon ye awka absiga yere soro janaja u keneka wali ma kuma na fo awye wali ma naji makulu do nabe Capricorne mamnu ga jurube awla we siga nobo atabe mununa absiga wuli ga joke olu na fe bigle konnana adama de koninde konona jia fo itaka nyeshi awma anu bena je fota mununi keta mununa opma aya jando ayere bakula ninga kuni ayere bakunye o chugo kilela bi naye ko munun damene abe bisi basa soro o nyema ani dusukashi walew ado be sika nyana bo ayere nyana hakawla walima ado retna nyana bo kake ayere nyana sakuye opma ay saraga di kanubawma ya saka kishika bo kleman dorokoma sorose na kasuma ka nyeshi awma sorose bela mauna wakati ula de amfanye ka do shukon nana minde aw nimisi wasa Capricorne maunu mana bange janvier kalo kile muka ani kele katabla février kalo kile tan ani konon dona nama foluma Verseau fonene ale kalo flana diu Verseau tiglamau bigere jege asina kateli ka nyeshi awma soro telimaw ye anakla ka anywana musaka boke o chuko kelela Verseau sosoli bamali aya dabla nonda abisika laban aw ka jalakika Verseau tiklama munu furuledo furunyo bisika kele jagwa nyini aw fe walima aw yerena nyalaki ka daka ni kele wiye nyoni sabali ko nya furai ngani mbela jeli nata kadimi bo ayere bakuna obibe bawo ana sana yelen soro ajugula mauka bigle konnana bulu fe bisika tnye nanga fle sabula walima bulu fe do bisika buruka bo ka jufa kono na yechugotina soro mununa bigle konnana absika jando jikalawna ani jiduma yorowla bigle konnana akana na toro sabanga se awma bi absika jando fotani ketala bigle konnana nonde mawbisika aw dala goshi tnyeka niga dimido awla bigle konnana akana soli chaya fiu ana kanu bawni nyanje nonde anake guya do nyogonai amunu me furu nyini bita kedonye bigle konnana munu yerebe furu ka ko woloma bigle konnana foko nyonya son jama besika ye Allah bigle konnana amunu ye Verseau tiklamai tamasira konina abe dusuma kasaya soro sira kun konina ta kun koni onanyana bonga konindeke awsa ko e choi kile konnana abi masoro mamunu me nyalaki kadda aw ka chuga dowla kasoro ayrenu utefanglenve saraka kanga dijiga sirafe bikle konnana ninga kuni ayre bakunye soro dayele ledo kile badala kono anyona musaka boko ni me anofe Verseau mamunu mana bange février kalo kile muga katabla mars kalo kile muga na namba foluma Poisson
fonene ale kalo sabana denw poisson tigilamaw bigire jɛgɛ a dayɛlɛlen don k'a daminɛ sɔgɔmada fan fɛ fo ka taa se tile ban waati ma tiɲɛna sɔrɔ kɔni bɛ cun ka sumaya nka minnu bɛ datigɛ kɔni kɔnɔ barika kɔni b'a la a na ko caman ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma sɛgɛ gɛrɛjɛgɛ a dayɛlɛlen don sɛbɛnfuraw kan ka dafa aw minnu ye taamakɛbaw ye bi tile kɔnɔna na fangama yɔrɔw la n'o tɛ fanga tigilamaw kɔni bɛ se ka aw lajɔ k'a ɲini ka sɛbɛnfuraw kɔni na o tuma a ye sɛbɛnfuraw dafa bi tile kɔnɔna na aw minnu bɛ service baara kɔnɔ ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɛlaki ka da aw kan minnu yɛrɛ bɛ service baara kan k'a ɲini a y'a boloda ni don wɛrɛ nataw ye baara kura daminɛ jɛkura daminɛ a bɛ se k'o boloda tile sengunjɛ waati ka don su kɔnɔna na poisson sɔrɔ yɛrɛ na wagati ye tile cɛmancɛ kuma ye ka don su kɔnɔna na n'a ye baara kɛ n'a hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye o da ka di aw la a bɛ se ka nafolo ta ka a jɛɲɛfɛn sa sugu la a bɛ se ka bolominɛ bila dilayɔrɔ la ko minnu ye aw kɛɲɛ kɛ donmajan dɛmɛden a bɛ se k'a ɲɛɲini bi sebaya kɔni bi sɔrɔ tile tɛmɛcogo filɛ ka ɲɛsin aw ma ko minnu bɛ gino la olu na da kɛnɛjalan aw ɲɛkɔrɔ baara kan ka kɛ ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye ani ladiriya poisson bakuruba kunnafoni ka ɲɛsin jama bɛɛ lajɛlen ma bi tile kɔnɔna na a bɛ se k'a yɛrɛkun kɔlɔsi n'o ye bakuruba kunnafoni ye ayiwa sirabankasaraw la sirabankasaraw bɛ se ka na caya minnu bɛ kɛ jolibɔ sabu ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ bi tile kɔnɔna na walima jogili yɛrɛ fana bɛ se ka caya jogili nasira wɛrɛw ayiwa minnu bɛna ni jolibɔ sababu ye bi tile kɔnɔna na bakuruba kunnafoni la fɔɲɔgɔnya bɛ se ka caya sɔsɔli banbali ye a sabu ye bakuruba kunnafoni la furu kuma kɔni a bɛ se ka boloda ni don wɛrɛ nataw ye bakuruba kunnafoni la ɲininikɛbaw sɔrɔ dayɛlɛlen don tile mun bɛ bɛɛ kɔnɔ a ɲɔgɔnna musakabɔ de bɛ a nɔfɛ taamakɛbaw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi sirakun na bi tile kɔnɔna na ka caya maaw ka ɲinan bɛ se ka caya bi tile kɔnɔna na o bɛna ni gɛlɛya dɔw ye bolofɛntunu sababuyaw la bakuruba kunnafoni la an ka saraka di makɔrɔbaw ma o na kɛ sabu ye k'an kisi ka bɔ tile mandɔrɔko ma bakuruba kunnafoni la den minnu bɛ sanu bɛna bange ka kɛɲɛni ka dɔn k'a fɔ jɔminɛkalo ale tile 14 ye bi tarata a denmasinaw bɛna kɛ maa barikamabaw ye alaw tala b'u kɛ nafolotigiw ye u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na nga dɔnniya ɲinini de bɛ diya a denmasinaw ye u ka ɲɛnamaya kunfɔlɔ daminɛ waatiw fɛ wa alaw tala fana b'u sɔn o dɔngoya ɲinini nasiraw la ka faamuya di u ma a bɛna kɛ dɔnni fasɔn ye tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲɛnamaya tɔ laban n'o ye ɲɛnamaya tilankɛ ka taa se laban yɔrɔw ma alaw tala fana b'u kɛ baanaw ye nafoloko nasira fɛ u bɛ hinɛ u bɛ makari maaw la i ka dɔn k'a fɔ n'u bolola nafolow ye wa jogo ɲuman bɛ kɛ a denmasinaw la u na sijan sɔrɔ o cogo kelen la bi tarata i ka dɔn k'a fɔ dolo min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ planète dolo la dolo in tɔgɔ ye i ka dɔn k'a fɔ Almaric nasara dolo donnaw k'a ma ko Mars a bɛ jigin ni lahala minnu kɔni ye sa bi tile bakuruba kɔnɔ o filɛ i kɔrɔ nin ye kabi dugu ma jɛ ka ban an bɛna nugu jɛ ni funteni ye tile sengunjɛ waati ma se funteni tɔ bɛna juguya kosɛbɛ min bɛ wɔsiji sababuya i ka dɔn k'a fɔ kabanɔgɔ bɛ bisi basa nka hali bi tile bɔlen don tile kɔni bɛna to o damanda la fo ka taa tile dapuma se fura la malikɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ sanfɛ a tɔgɔ ye i ka dɔn k'a fɔ samasama jinɛ min bɛ n'a bɛna baara kɛ duguma jinɛ in tɔgɔ ye Ahmar baara bɛ daminɛ aw ye diɲɛ don o don sɔgɔma ne Aruna fana fɛ n yɛrɛ ka so Ngolobugusigi la baara bɛn bɛ dolo dɔnniya ma ka aw nafa a kɛyɔrɔ la dolo dɔnniya moriya dɔnniya bɛɛ lajɛlen bɛ ye min kɔnɔ ni ka adamaden mako dilan an bɛ se minnu na n'i ye i ka dɔn k'a fɔ Zikiri Plus n'i y'a sɛbɛn awa TikTok kɔnɔ walima i ka dɔn k'a fɔ YouTube kɔnɔ walima Facebook kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ i n'an ye kɛrɛnkɛrɛnna ni ka dɔnkibaru lamɛn diɲɛ don o don n'o ye horoscope ye olu ka siraw kan ka kɛ ni welefɔni ye 76 19 23 76 welekan filanan Malitel n'a bɛ sɔrɔ WhatsApp sira fɛ 61 91 11 85 san nasi labɛnlen don k'a ko yaasa i ka kisi ka bɔ san masibakow ma ni ka san hɛrɛ d'i ma a dili daminɛna kabi jumadon fo ka taa se san kuncɛ waati ma a b'o cogoya kelen la nin kun ye aw ka bi tile kibaru ye ka da a tulo kan a balimakɛ Aruna Fane fɛ ka bɔ radio sabu ɲuman fiɲɛ siraw fɛ Mamadi Jabate k'ale bolo to nɛgɛw la an b'a fɔ Alahu Tala ka tile yɛrɛw caya